journaliste a bɛ se ka journaliste kuma mais ce qui est sûr est que ne kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na derrière cette situation c'est plus stratégique ka dɔɔni baara cogo la ta de ka dɔɔni don bɛɛ da cogo de la parce que mɔgɔw bɛ n'a fɔ fɛn c'est une réalité parce que déjà ni mɔgɔw bɛ ka wuli ka mankan ni fɛn ci ni bɛɛ fɛn kɛ déjà a b'u fragiliser par exemple exemple kelen di ma cadre tɔgɔ la sisan Koita filɛ nin c'est quelqu'un a bɛ se kuma la n'a taara plateau donc ne Koita sama ka bɔ cadre kɔnɔ ni cadre ko k'a bɛ kɛlɛ continuer toujours malgré que Koita bɛ fɛnkɛ kɔnɔna la cadre yɛrɛ ko k'a tɛ fɛn bɛɛ ni Koita ta k'o bila fɛnkɛ la donc ne bolo aujourd'hui Segu ɲa mɛ ka communiqué sɛbɛnni dɔ ye Facebook kan sɔrɔ a ko olu tile kelen m'a fɔ k'a fɔ k'u tɛ participer constitution et rédaction na ko donc ko a tɛ bali olu la u k'u ka mɔgɔ sɔrɔ non mais ko k'u t'a fɛ ko k'a to yɛrɛ de ko ka sur k'a ye k'a to yɛrɛ de o de fɔ o y'o communiqué e ka jateminɛ fɔlɔ Ibrahim Traoré i bɛ kaba ne lisi in y'a lajɛ point dɔ bɛ yen nɔ Basaro ye i da mɔgɔ la ne bɛ Basaro région yɔrɔ la n'an ye fɛnw dilanni ko n'an ye gafew dilanni ko n'an y'a fɔ cogo min na moi je pense que c'est très important n'a baaraw bɛ ka baaraw ka kɛ ten tɔ n'a fɔra ko mɔgɔ hakɛ bɛ don a kɔnɔ ko mɔgɔ hakɛ olu ka don a kɔnɔ ka taa dɔ fara mɔgɔ kan ko parce que ko an bɛ fɛ musakako de don mɔgɔ bɛ ɲinɛ o fana de kɔ musakako de b'a la baara min don jamana baara don mais futew musakaw de bɛ don a la donc maintenant que dɔ fara jama kan o yɔrɔ n bɛ kuma o yɔrɔ la fɔlɔ n'an ye fɛnw fɔ cogo min na an k'u to ten cogo la. a fɔra ko mɔgɔ 50 mɔgɔ 69 an ye liste min an y'o de y'a kɔnɔna la bon n'i y'o ta k'o lajɛ fɛnɛ gɛlɛyaba de fɛnɛ b'o fɛnɛ kɔnɔna la sabula mɔgɔ a bɛ n'a fɔ an nana CNT la CNT liste bɛ bɔ tuma min na mɔgɔ tɔgɔ kɔni yera mais a nana jɛkulu tɔgɔ la a nana nin na an dɔw y'a sakiba ta ka taa an taara sɔrɔ k'aw tɛ voilà an y'a ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ taara olu bolo kulu de don u selen yen nɔ a yira olu la k'a fɔ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ Ibrahim Traoré caman kun b'a la ala la k'i yɛrɛ jɛ n bɛ se ka taa parce que a ma fɔ Ibrahim Traoré journaliste ou Ibrahim Traoré karisa nin don o tɛ donc i bɛ se ka taa tɔgɔ fɛ donc moi je pense que document administratif fɛn min bɔra jamana yɛrɛ yɔrɔ vraiment au sɛbɛnna sugu man ka bɔ tan cogo la Yakuba ka kuma min fɔ n tɛ sɔn o yɔrɔ ninnu ma dans le cadre du consensus kana ɲinɛ politique mɔgɔw mɛnna k'a fɔ ko transition y'o kari ko ɲinɛna bɛɛ kɔ mais sisan ni consensus ɲinɛna pour que vraiment aw kana ɲinɛ chaque fois ni projet in ko k'a bɛ tɛmɛ chaque fois ni mɔgɔw ko ko projet nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ filanan ye chaque fois n'u yi a k'a fɛ na mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ o t'a fɛ o t'a fɛ mais ni bɛɛ da donna la ni t'a fɛ n t'a fɛ ni bɛɛ da donna la ne bolo au moins c'est une stratégie pour que a ka se ka passer cogo min na. Moi je pense confondre jumɛn ye an y'o de fɔ Amadou Koita b'a kan mais est ce que PDS Amadou Koita la mɔgɔ tun b'o précision de la PS Yelenkura k'a sɛbɛn dɔrɔn Amadou Koita PS Yelenkura ça c'est aussi clair que cela Amadou Aya Koudem ça c'est aussi simple par exemple confusion kɛra Ibrahim Ndiaye min bɛ a kan o ye Ibrahim Ndiaye au conseil islamique conseil juridique de mais Ibrahim Ndiaye saba bɛɛ bɛ Mali la professeur Ibrahim Ndiaye Ibrahim Ndiaye IRD o fana bɛ yen voilà un peu donc il faut précision qu'on voulait mais ni IRD Ibrahim Ndiaye wulila ka taa rencontre la sandu ni professeur Ibrahim Ndiaye fana wulila ka taa Ibrahim Ndiaye au conseil islamique de ne bolo ni ko ninnu a dabɔlen don c'est-à-dire parce que ne bolo CNT la an y'a mɔgɔ y'a remarqué kɛ k'a fɔ et je pense que la même chose a tila ka répéter donc ne bolo fɛn min don a tɛ dabɔ ko ɲɛnabɔli yɛrɛ kama ni ne yɛrɛ ɲininka Yakuba bɛ ka min fɔ ko ka bɛɛ don a kɔnɔna la bɛɛ bɛ don non bɛɛ bɛ don a kɔnɔna la nka don cogo de bɛ mɔgɔw la o na cogo de fɛnɛ don n'i ko k'i bɛ bɛɛ fɛnɛ ka a la i b'a tiɲɛ o ka k'a la ka ko fɛnɛ clarifier a nana cogoya minnu la k'olu bɛɛ ɲɛfɔ mais n'i ko k'i bɛ bɛɛ dɔn ale bɛ ka bɛɛ fɔ n'i ko k'i bɛ bɛɛ dɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ fɛnɛ o i b'a bɛɛ tiɲɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ na o mais na mɔgɔw nacogo a ka dɔn donc quelque part i b'a ye k'a fɔ ko in a ma diya yɔrɔ dɔw la sabula mɔgɔw tɔgɔ b'a la mɔgɔw nana cogoya minnu la o t'a la Amadou Koita bɛ bɛɛ bɛ min dɔn mais Amadou Koita bɛ min dɔn voilà non voilà condition est bɛɛ de ta ye munna bɛɛ tɛ se ka don condition fɛnɛ élaborer la on pas le problème non ne t'a la mais ce qui est sûr est que mais ni bɛɛ se ka don a la e yɛrɛ m'a fɔ sisan k'a fɔ ko bɛɛ k'a yɛrɛ y'a kɔnɔ ka don a la caman kɔni ka don a la au moins minnu bɛ se ka jamanadenw kun kan mais an yɛrɛ ko mɔgɔ non Isa Yaku an ko mɔgɔ min bɛ don a kɔnɔ la mɔgɔ 50 o ma fɔ a mɔgɔ 69 mais o fana de fɔra o c'est à dire kaba n'a ye fɛn min fɔ an ka ɲɔni mɔgɔ 50 min fɔ an m'a dɔn k'a fɔ ko a kun kan ka élargir o bɛɛ kun kan ka bɛsiré o donc ça veut dire que fɛnw bɛ fɔ k'a labɛn ka sɔrɔ fɛn min ye sɛbɛnw yɛrɛ analyse ma k'a la k'a jateminɛ fɔlɔ k'a fɔ an kan ka kɛ cogo minnu la ka girin ka sɛbɛnw bɔ dɔrɔn k'a bila mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a fɔ fɛn dɔ bɛna kɛ voilà ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la mais an bɛ ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ caman sabula mɔgɔ bɛ ɲinɛ mun kɔ jamana in ko de don an bɛ situation min na situation exceptionnelle de don bon an kana fɔ tugutugu balibali mais k'a lajɛ k'a dilan cogo dɔ la de don parce que an bɛ situation exceptionnelle kɔnɔ maintenant souvent
aw mun fɔ tiɲɛ don mun fɔra normalement o de kan ka kɛ 50 de fɔra 50 de kan ka bila la mais e nana k'a fɔ e ka gouvernement ye mɔgɔ joli ministre délégué ninnu nana cogo di mais mɔgɔ joli de kun fɔra ko k'o bila gouvernement la an bɛ joli la CNT joli kun dira a kuma fɔ ko ka dan u ma wa mais après mɔgɔ ma wuli k'a réclamer wa aujourd'hui fɛn dɔ de bɛ jateminɛ quoi nous sommes face à la légalité et à la légitimité maintenant jama fanba kungo o de fana bɛ légitimité di jamana ka kɛwale bɛɛ lajɛlen ma quoi maintenant ne bɛ ka yɔrɔ mun ye jamana ɲɛmɔgɔw défaut min b'u la fo de ka o yɔrɔ kɔni ça Basɔrɔ y'a souligné bɛɛ y'a fɔ an ye o de ye kɛcogo ye quoi ni danganiya kan ni aw bɔra mɔgɔ 50 la ka na mɔgɔ 69 la fɔlɔ o kan ka fɔ kun dɔ kan ka fɔ ka mɔgɔ ladɔnniya kun nana ni o ye a b'o fɔ n'o kɛra bɛɛ ladɔnniyara o ensuite n'a ye mɔgɔ min bɔ yɔrɔ min na a b'o tigi tɔgɔ sɛbɛn ka tila ka précision di a bɔra yɔrɔ min na a b'o sɛbɛn a kɔrɔ n'o kɛra fɛn min ye confusion misɛnninw ye dɔw bɛ yen nɔ olu b'u tugu dɛ parce que e b'a dɔn k'a fɔ sani nin fɛn ninnu ka kɛ a bɛ da i tulo kan i ka CV bɛ taa mais e ma wele i ma ɲininka i ka CV ma taa ni liste bɔra e bɛ se k'a fɔ cogo di ko ye e. ne yɛrɛ ye liste la n'a jigiya ye k'a fɔ ko lala n ko surprise bɛ se ka kɛnɛ na ka ne tɔgɔ k'a la oh mais non surprise tɛ nin sugu la surprise tɛ nin sugu la ni mi a bɛ labɛn préétabli de a bɛ labɛn de i y'a faamuya maintenant a bɛ ta Basɔrɔ y'a fɔ cogoya min na kulu ko b'a la ensuite nagakɔrɔ ko fana b'a la ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a ye k'a fɔ karisa ye n dɔnbaga ye karisa bɛ yen nɔ a bɛ se ka nin baara kɛ u b'a essayer k'a bila la ou bien ni jɔyɔrɔ in b'a bolo a bɛ se ka jɔyɔrɔ fa nin ko in na u b'a essayer k'a bila la toujours ne ye mun fɔ légitimité ko in kama mais a kɛra fɛn o fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ kan ka bɔ de ka jamanadenw ladɔnniya fɔlɔ o de bɛ se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni jamanadenw ladɔnniyara ni baara bɛ kɛ baara ka kɛ kɛcogo ma mɔgɔ min tɔgɔ bɛ sɛbɛn a bɔra yɔrɔ min na o ka sɛbɛn ka fara a kan moi je pense que o tun bɛ nin ko nɔgɔya quoi. juste pour finir c'est-à-dire il faut que an ka kalan an ka filiw la Mutari Wade ka gouvernement la gouvernement fɔlɔ min sira transition na mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔra ministériya la k'a sɔrɔ ale tɛ a taara ka taa fo conseil ka taa fo conseil c'est prise de contact fɔlɔ min kan ka kɛ avec le premier ministre yen de il s'est rendu compte que non tɔgɔ min fɔra ale tɛ non mais c'est grave exactement fo ministre k'a bila fo ni quelques jours a bɔra la non j'arrive ça CNT liste fɔlɔ min bɔra CNT liste fɔlɔ min bɔra an bɛɛ y'a ye par rapport à Sidibé a taara fo salle kɔnɔ on lui a dit qu'ale tɛ ko non qu'il s'agissait d'un colonel des eaux et forêts donc il faut que on puisse c'est-à-dire an ka kalan an yɛrɛ ka fili la ça c'est des choses qu'on peut éviter Issa kuma la ka jugu a fɔra k'e ministre bɛɛ k'e wele ko Issa Kaba Sidibé an ka félicitations à la dernière minute on te dit que non ko e tɛ mais kalo kelen kɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma ayiwa nin kun ye hakilina fɔlɔw ye a kan n'an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun nataw la ani fana ni mɔgɔ minnu ni danaya dara olu kan ala ka a fanga a n'a dɔnniya d'u ma walasa ka baara in défi wuli sinon mɔgɔw b'a kɔnɔ minnu ka ɲi mɔgɔ valablebaw bɛ a kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ fana b'a kɔnɔ mɔgɔw tɛ minnu ka présence faamu mais mɔgɔ valablebaw b'a kɔnɔ ala k'a baara nɔgɔya u ka se ka bɔ ni document ye min bɛ jamana nafa an bɛ na se min ye presse kunkan ko ma an y'a fɔ k'a fɔ n ko fɛn a mɛnna sen na anw yɛrɛ kunnafonidilaw ka kulu kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ yen nka mɔgɔw bɛ a éviter k'a kuma fɔ an ye débat fitinin k'a dɔw kan yan nɔ bi an ka hakilina miiri kɛ munna an tɛ bɛn qu'est-ce qui nous divise yaku mun de bɛ an kɛ ni anw kunnafonidilaw yɛrɛ tɛ bɛn parce que hali n'o y'a sɔrɔ lamɛnbagaw t'a dɔn gɛlɛyabaw b'an ka kuluw kɔnɔ. Effectivement Issa Kaba gɛlɛyaba bɛ yen nɔ i ka question na mun la an tɛ bɛn ne bolo o raison ka ca d'abord raison personnelle bɛ yen nɔ ani intérêt ko ninnu très généralement o de b'a to bɛɛ b'a essayer ka fɛn kɛ mais bi gɛlɛya yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ kosɛbɛ ni mun ta juguyara o ye accept de ta ye donc o de kɔni kɛlen don gɛlɛya ye bras de fer bɛ président bɛ yen nɔ ani mɔgɔ dɔw bɛ yen n'an bɛ se k'u wele frondeurs ou bien des opposants n'u ko f'u ka dankara a ka se ka fanga bila il est là pour 3 ans donc a ma hali san kelen yɛrɛ kɛ fɔlɔ k'a ka baara bila donc o bras de fer de bɛ yen nɔ u ni ɲɔgɔn cɛ
Maintenant, Tadonam c'est qu'à développer pour l'instant. Moi j'évite quand même que ne fait qu'à Dondron. Gɛlɛya yɛrɛ ye min ye an yɛrɛ parce que au-delà de accepta i b'a dɔn k'a fɔ hali kɔsani na maison de la presse filɛ ni président nka kuma caman kun b'o ko la ka ɲɛsin hali Jeliba TV ka fɛnw ma ko mana wuli i bɛ taa sɔrɔ u tɛ kɛ kodenu ye an ka milieu kɔnɔ an bɛ fɛ k'o faamu fɔlɔ parce que développer le o bɛna ni kuma wɛrɛw ye. Parce que c'est complexe ça n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ fɔ n y'a fɔ cogo min na raison personnelle bɛ yen nɔ kilankow bɛ yen nɔ. Ni n ka mɔgɔ ye n b'o soutenir Isa Kaba ye ne ka mɔgɔ ye ni Isa Kaba bɛ côté min na n yɛrɛ bɛ yen nɔ hali n'a tɛ tiɲɛ kan ne kɔni bɛ to ale nɔfɛ ainsi de suite o de bɛ yen nɔ ne bolo aujourd'hui sariya bonyabaliyaw de bɛ na ni nin fɛn ninnu ye ni jamana sariya bonyana ne bolo ni kɛlɛmisɛnnin caman bɛ dabila. Mamutu mun an tɛ bɛn. Bon an tɛ bɛn Isa ka sababuya kɛ facteur caman ye i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bamananw ko ten ko ni bolo fununa a bɛ da bolotigi naga kɔrɔ bon nin y'an bɛɛ kunkanko de ye. Et on a l'habitude de dire l'un sale se lave en famille. Amen o la de. Oh mais bɛɛ ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen bi a bɛ kunnafoni di kugulu caman kɔnɔ an bɔra journaliste sportif an bɔra olu ta la o mɛnna o tun gɛlɛyara kosɛbɛ mais ala barika la o banna bi n bɛ se k'a fɔ journaliste sportif ka kulu ye bi stabilité b'o mun ka fisa ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan. Bon, aujourd'hui, tout n'a c'est presse écrite ma. Nous semaine bon, mun nana n'a ye ne b'a ye k'a fɔ hakilila ko de don quoi. Ni jama cayara, mɔgɔ hakilaw caya. Et puis mɔgɔ kana ko diaboliser. Sincèrement, jamana foyi tɛ yen nɔ, ou bien kulu foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ, a kɛra kunnafoni dilaw, a kɛra fɛn wɛrɛ ye k'a fɔ ko i ti waati kɛ gɛlɛya bɛ na waati min na. Mɔgɔ les gens traversent des crises. Hali jamana kuturu bɛ ka crise traverser wagatiw la mais n'i ko k'i bɛ facteur bɛɛ ta k'a détailler kelen kelen i b'a ye k'a fɔ i bɛna ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ nafa yɛrɛ tɛ olu yɛrɛ la quoi olu tɛ kɛlɛ kun bɔ quoi parce que adamadenw n'aw bɛ ɲɔgɔn kan k'aw bɛ ɲɔgɔn dɔn danaya de kan ka sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ maintenant ni danaya in ko k'a bɛ jɛngɛ dɔɔni dɔrɔn il faut que mɔgɔ ka hakili bila dusu ɲɛ ma pour que ka se ka faamuya nati ni hakili ma bila dusu ɲɛ ma dɔrɔn tentative bɛ wuli donc olu de bɛ se ka wolo gɛlɛya la gɛlɛya min kuma dɔ la bolo tɛ se k'a kunbɛn yɛrɛ bon an filɛ mun kɔnɔ bi ASEP la n bɛ se k'a fɔ o ye o dɔ de ye donc jama cayara bon bɛɛ n'i hakilila don maintenant ni dɔw bolo k'a fɔ hakilila dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ se ka kɛ pour que ka wasa sɔrɔ kosɛbɛ n'olu ɲɛ tɛ o kɛlen na olu bɛ dimi maintenant minnu bɛ a ɲɛmɔgɔya la kuma dɔ la olu fana bɛ ka mun kɛ olu bɛ ɲaga o la u b'a fɔ bon nin de kan ka kɛ pour que anw nana ni laɲini mun ye an bɛ se ka laɲini sɔrɔ cogoya min na mais ni hakili ɲuman c'est à dire ni hakili ma bila dusu ɲɛ a tɛ ɲɛ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu k'a dɔn k'a fɔ hakilila wɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na mun bɛ se ka anw ka laɲini ninnu sabati teliya la ka tɛmɛ stratégie min b'an yɛrɛ bolo minnu fana tɛ ɲɛmɔgɔya la olu k'a dɔn k'a fɔ ko bon an de ye ɲɛmɔgɔw bila yen nɔ bon barrière man ka kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ chaque fois que fɛn dɔ kɛra ni o ma kɛ an hakilila ye u ka démarche fɔlɔ kan ka kɛ de ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka ɲɛmɔgɔw ye ka f'u ɲɛna vis-à-vis ani sariyaw y'a fɔ cogoya min na pour que ka se ka kunnafoniw da ɲɛmɔgɔw tulo kan k'u bila u ka kɛwale minnu bɛ se ka to bɛn bɛ sabati u kan k'o de entreprendre maintenant ni olu fila fɛn o fɛn ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔw ka côté la ani membre ka côté la i b'a ye gɛlɛya bɛ na. An tɛ bɛn mun na i bɛ Kaba an tɛ bɛn min na fɛn min ye ne bɛ n sɔnni sigi fɛn kelen dɔrɔn kan fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ an kunnafonidilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilanko f'an ka b'o kɔnɔna la parce que ni i ye mɔgɔ ta a mana bila ɲɛmɔgɔ la cogo a mana bila ɲɛmɔgɔ la k'a ka association k'a ka diriger c'est vrai bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ don o yɔrɔ la bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ don mais an bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ min bɛ bila ɲɛmɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ ɲɔna kana ɲɛmɔgɔ la tuma min na maa minnu bɛ n'olu y'a nagakɔrɔmɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ hali n'a bɛ fili la u t'a fɔ a ye parce que ne ka mɔgɔ o gɛlɛya bɛ yen an fɔ n k'o fɔ parce que ne ka mɔgɔ ye Isa Kaba ye ɲɛmɔgɔ ye hali ne ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲa ne tɛ se k'a jira k'a fɔ ko non Isa Kaba d'abord n kan k'a f'i ye n tɛ se k'a f'i ye fɔlɔ bon n'i dun y'a fɔ mɔgɔ ye n'a ma se k'a kɛ i ka fɛngɛ fɔlɔ kan ka kɛ mun ye i bɛ bɔ i kan ka se ka min kɛ kɛnɛ kan i b'o kɛ mais d'abord an ka baaraw bɛɛ kilanko ye o de ye fɛn bɛɛ ye parce que ni
ASEP min filɛ nin ye ni an b'o o kuma la bi ASEP dɔrɔn tɛ i y'a fɔ cogo min na maison de la presse bɛ yen hali bi na gɛlɛya bɛ yen yɔrɔ ninnu fɛn na mais dɔwɛrɛ tɛ o nin fɛn ninnu de don parce que n ka mɔgɔ ye karisa ye a ye min kɛ hali n'a ma ɲɛ ne b'a défend parce que bɛɛ bɛ ne n'a dɔn ɲɔgɔn wali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni anw de y'a dɛmɛ an ka taa non association tɛ se ka taa o sira ninnu fɛ o c'est pas comme ça association sariyaw de b'a kɔnɔna la o sariyaw ni ɲɛmɔgɔ ye baara dɔ kɛ n'a baara ma ɲa hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ aw de y'a élu hali n'o y'a sɔrɔ aw de y'a élu par exemple a filɛ ka ASEP ta min fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ye hali ɲɛmɔgɔ élu bi bi in na a ka taabolo n'olu dɔw jɛlen tɛ n'a ye o fana bɛ yen o ka fɔ o bɛ yen o tɛ yan nka dɔw bɛ yen nɔ olu y'a élu nka olu b'a dɔn k'a fɔ taabolo dɔw bɛ yen a man ɲi nka o tɛ se ka fɔ a ɲɛna parce que ɲɛmɔgɔ don donc fo ka b'o ko ninnu kɔnɔna de la tɔn o tɔn sigilen nin tɔn in sariya de b'a bɛɛ la ɲɛmɔgɔ mana fɛn o fɛn acte fɛn fɛn posé n'a ma ɲa karisa tɔn sigilen don tɔn taabolo ye nin ye nin man ka k'a kɔnɔna la donc vraiment a la i ka nin réparer bon on a vu que o baara ninnu olu de tɛ kɛ donc n'olu tɛ kɛ ka ko kɛ kilanko ye vraiment ça sera difficile k'a fɔ vraiment bɛn min n'an b'o ɲini association ninnu kɔnɔna la an ka se ka don o bɛn ninnu kɔnɔna la n'o tɛ ASEP ta filɛ ni diɲɛ don o don n'a a baro bɛ kɛ a ka di ne ye ni don min ni minnu n'olu bɛ fanga la bi ani ni minnu ni olu bɛ frontière la k'u fila sigi ka débat k'a kan parce que c'est très sensible an ka débat la c'est pourquoi Yaku n tɛ fɛ an ka don a détail kɔnɔna la parce que n'i na fɛn o fɛn fɔ bi a bɛ gɛlɛya a ka se ka trancher k'a dɔn k'a fɔ ko in ye nin de ye parce que a ka dun n'i ko k'i b'a kuma kɛ don o don f'i ka a fan fila bɛɛ sigi an dun t'a a fan si ye an bɛ plateau kan en tant que journaliste Basaro Ayida an tɛ bɛn mun na. Isa kulu fila bɛ yen olu ka kuma ka gɛlɛn kojugu siga t'a la o ye finitigiw kulu ye olu tun bɛ kuma armée kan il faut peser toujours les mots parce que malien bɛɛ b'i yɛrɛ retrouver o la n'i kuma presse kan il faut aussi peser les mots et d'ailleurs e yɛrɛ ka question ni i b'a ye fɛn fɛn kumana pratiquement bɛɛ bɛ ka i pan sɛfandenw kunna pour que c'est-à-dire fɛn dɔ bɛ o kana bɔ i da surtout olu ye journalistes an ye communicants donc an tɛna yɛrɛ hasarder ko la mais ça moi je vais au-delà de mun de la an tɛ bɛn ne bɛ taga au-delà de cela parce que an bɛɛ bɛ caya ɲini caya ye hɛrɛ de ma femme mɔgɔw b'o kelen ko fɔ an ka vitalité démocratie et vitalité comment on appelle non caya organe de presse ou ka caya mɔgɔw b'o ta comme exemple de la vitalité de notre démocratie bi ASEP là je crois qu'il y a plus de 200 et quelques journaux minnu bɛ ASEP là c'est journaux 200 ni kɔ 234 minnu bɛ ASEP là mɛ don min na comme bi or ASEP bɛ daminɛ don min na peut-être que a kun tɛ tɛmɛ 100 ni damadɔ kan donc plus il y a du monde isa plus divergence bɛ na mɔgɔ hakilinataw tɛ kelen ye parce que o fana bɛ sɔrɔ mun fɛ kuma dɔ la parce que kunnafoni jɛlen a tɛ di bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen parce que les gens ne sont pas toujours là pour avoir souvent de l'information donc ni kunnafoni jɛlen tɛ di isa kuma fɔ ɲɔgɔn finalement a bɛ na ni problème mais moi je pense que ko in bɛ il faudra peut-être pas se cacher la face et dans la presse n'i y'o ɲin bɔ peut-être ko in gɛlɛya yɔrɔ la à la fin on peut dire que caman bɛ bɔ a la or de mon point de vue bi c'est vrai la presse a kuma bɛ se ka caya mais d'après les infos que moi j'ai c'est-à-dire charia kura min talen bɛ pour l'harmonisation de la presse ni o sera ni journalistes sera ka fara ɲɔgɔn kan isa pour défendre ce dossier auprès du gouvernement isa peut-être que gɛlɛya caman bɛ yen bi solution bɛ sɔrɔ o bɛɛ la et à plusieurs niveaux ka taa minnu ye journaliste simple ye ka taa se éditeur ma i b'a ye bɛɛ bɛ se ka i sagona sɔrɔ ni o sariyaw sera ka don ba la mais sauf que o baara bɛ gɛlɛya par tout simplement les politiques là isa jamakulu bɛnnen o man di marabaga si ye en fait quand je dis les politiques n bɛ marabagaw de ma kulu bɛ bɛnnen vous avez même au niveau syndical syndicat cira pour que ka se ka mɔgɔw fara parce que n'aw affaiblira aw ka baaraw bɛ gɛlɛya et c'est toujours la même chose kuma dɔ la i b'a sɔrɔ kunnafoniya dɔw bɛ yen a bɛ boli de fan fɛ pour que ka se ka mɔgɔw sugu ni ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na parce que ça n'a na fɔ ko Yaku filɛ nin an ye nin wari hakɛ ni Yaku ma k'a k'a di aw ma est-ce que a dira o ye mɔgɔ bila ɲɔgɔn na kuma ye exactement donc a bɛ Yaku dun ma e ma bɔ o kalama donc a bɛ comment on appelle suspicion don i ni Yaku ni ɲɔgɔn cɛ or ni aw ma sɔrɔ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka kumaw fɔ kuma jɛlenya kumaw fɔ danaya kumaw fɔ forcément furuku bɛ don aw ni ɲɔgɔn parce que si dalen tɛ si la je crois que an b'o problème de kɔnɔ bi or mɔgɔ min ye wari di cette personne ou cette entité
a la possibilité d'ouvrir des enquêtes. Ça, c'est aussi clair que ça. Ka segesegelu ke ka jateminɛ kɛ min dira. Mais o tɛ kɛ ale bɛ bɔ sira surun fɛ ka mɔgɔw kɔnɔfiriw ka bila ɲɛmɔgɔw la. Parce que o de b'ale an ye wari di u ma. Isa o de b'ale arranger o. An bɛ wagati min na bi o de bɛ bi tɛ de tout le temps o de bɛ autorité politique c'est-à-dire minnu b'a mara an ka mara kɛbagaw o de b'u arranger. Ka tɔnden dɔw wele k'a f'u ye ko wari bɛ bila ɲɛmɔgɔw. J'ai souvent l'habitude même de dire que c'est-à-dire presse dɔrɔn tɛ c'est-à-dire ka population to sɛgɛn kɔnɔ o de ka di jamana ɲɛ parce que n'o kɛra i bɛ se ka u ficelles nunjuru sama très facilement i sago la k'u manipuler facilement parce que quelqu'un qui est indépendant financièrement isa a tɛ se ka boli nɔfɛ 1000 2000 nɔfɛ or tuma dɔ la i bɛ journaliste ye tuma dɔ la u bɛ boli fɛn minnu nɔfɛ il faut le dire souvent c'est pitoyable en fait c'est-à-dire u bɛ taa reportage la ni reportage banna u b'u jɔ 1000 2000 nɔfɛ isa or s'ils sont mis dans leurs droits dans les conditions normales isa ils doivent se foutre de ce ka kunnafoni ɲini ka tɛmɛ ni sen filɛ k'a sɔrɔ i ma o fɛn misɛnninw ɲini minnu bɛ hali ka orientation comment on appelle ka jɛngɛ i bolo ka influencer o de kɛlen don ka ligne yɛrɛ tiɲɛ bi ka influence i bolo parce que si jɔlen tɛ moi je pense que tous les éditeurs de presse à tous les niveaux que ce soit c'est-à-dire qu'à ta télé la kana radio la kana fo journaux là même les journaux comment on appelle en ligne isa bɛɛ kan k'a jateminɛ que bi il faudra qu'on s'unisse c'est-à-dire qu'on fasse front commun an ka nin kɛlɛ ma intéressé bi o ye nin ye parce que n'a fɔra que la presse ka joint comment on appelle aligné budget national la n'a kɛra sariya ye sa bɛɛ de ka nafa bɛ a kɔnɔ donc an k'o kɛ n'an tilar'o kɛlɛ la parce que o ye jama bɛɛ ka hɛrɛ kɛlɛ de n'an tilar'o kɛlɛ la kɛlɛ misɛnnin minnu bɛ yen an bɛ tila k'olu n ka ɲininkali filanan yɛrɛ tun y'o ye n ko an b'a ban cogo di parce que y'a kun fɔlɔ dɔw fɔ ale ko an bɛ loi min nɔfɛ n'o loi sera ka voter filanan wɛrɛ bɛ e bolo an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di. Bon Kaba a ka gɛlɛn parce que il faut le dire a y'a fɔra association caman bɛ yen nɔ comme regroupement bɛnbaliya bɛ yen nɔ mais ka taa da kɛnɛ kan ne bolo solution ne bɛ se ka ɲini o la o se ka fu bɛ siri o la cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye fo texte ka appliquer. Texte ka appliquer a kɛra membre ye a kɛra ɲɛmaaw yɛrɛ ye minnu bɛ gestion na olu fana ka texte appliquer o de bɛ bɛɛ fɛn kɛ o de bɛ na ni problème parce que kɛlɛ fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ a kuma bɛ na ni fɛn maison presse ta daminɛ nɔ pétition tun bɛ yen nɔ ko parce que ko texte violé la Banjugu bolo donc Ousmane fana ta ye ko texte violé la donc n'a bɛɛ de bɛ texte in nɔfɛ est ce que u t'a essayer ka texte bonya ni bɛɛ ye texte bonya texte ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que caman fana b'a fɔ texte violé o yɛrɛ t'a dɔn texte yɛrɛ ye mun ye i bɛ journaliste caman ta bi u bɛ hali ASEP kɔnɔ ou bien maison de la presse fɛ a texte yɛrɛ ye mun ye i b'a ci kɛmɛ kɛmɛ i b'a sɔrɔ membre ye jumɛnw ye bon yɛrɛ b'o an b'a daminɛ o yɛrɛ la bon mais c'est pas sera ni yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ ils sont même pas en règle par rapport à leurs propres engagements absolument n'i b'a sɔrɔ la i b'a sɔrɔ i kan ka cotisation sara condition bɛ yen i kan ka minnu réunir association membre dɔw bɛ yen nɔ qui n'existe plus voilà o fana ye tiɲɛ et ou bien qu'il est seulement sur le papier sur le papier a dɔw bɛ se ka plus de 15 ans u ma assemblée générale kɛ u ma fosi donc an b'o caman dɔn an da tɛna don la plateau in kan comme Sefa Kone bɔra k'a fɔ mais ce qui est sûr est que aujourd'hui an yɛrɛ k'a ɲini ka texte ɲini k'u kalan k'a dɔn parce que n'i y'a ye i b'a fɔ nin ye texte bonya nin ma texte bonya o k'a sɔrɔ texte yɛrɛ i b'a maîtriser fɔlɔ donc les journalistes kɛmɛ kɛmɛ i b'a sɔrɔ hali duuru t'a dɔn donc ça c'est très grave hali ASEP filɛ nin ye mɔgɔ caman bɛ fɛn kɛ fɔ mais hali i b'a sɔrɔ ASEP yɛrɛ bureau kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ o t'a texte dɔn donc o de hali wura assemblée générale o de nana ni problème ye dɔɔni mais comme i ko an da kana don a la mais an b'o to kɛrɛfɛ ce qui est sûr est que texte filɛ nin an ka texte n'an ko an ka texte bonya an ka texte ɲini k'u dɔn dɔrɔn de ye ni solution ye. an bɛ mun kɛ. mun bɛ kɛ texte labatoli kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen o i mana texte dilan k'a ɲɛ cogo o cogo ko k'a labato dɔw bɛ yen minnu bɛ texte tan n'u sen k'a fili kɛrɛfɛ ɲangini. sanction kan ka ta avec rigueur. o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen jɔnsen fɔlɔ ye a kɛra maison de la presse a kɛra fɛcɛri fɛn o fɛn jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ maison presse kɔnɔna la ou bien ka fara mali jɛkulu komi an bɛ presse de ta la bi bɛɛ k'i jija i ka sariya sen ɲɛnamaw sigi i ka jɛkulu kɔnɔ ni sariya sen ɲɛnama sigira i ka ɲangini kɛ ka sariya sɔsɔbaw accompagner kelen filanan jamana ɲɛmɔgɔw u kana jɔn problème foyi la ni crise tɛ se ka ignorer tout le monde sait que ça ne va pas bɛɛ bɛ ka ignorer n'i ye nin ignorer dɔ bamananw ko ten ko ɲuɲu bɛ se ka wuli ni ɲaɲa ye ala k'an kisi a ma donc aujourd'hui pour que ka nin ko in ban pewu moi je pense que an sɛmɛnen don ministère dɔ de la ministère de tutelle bɛ yen
o bɛ se ka yamaruya sen di an ka kunnafoni di bulonbaw bɛ yen misalala an bɛ misaliya ta i n'a fɔ haki a bɛ se ka kɛ a tigɛ haki a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn minnu bɛ se ka nin baara sugu kɛ quoi u bɛ se ka olu dɔ désigner le fait k'a fɔ k'a fɔ ko ministre yɛrɛ a da don a la ka ban o bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ minɛni ye donc ni ministre ye mɔgɔ min yamaruya o tigi fana ka tilen baara kɔnɔna la ka bɛɛ wele ka bɛɛ lasigi parce que ne ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn ɲɔgɔnfaamuyabaliya de don bon jɛkulu bɛɛ lajɛlen b'i ka période kɛ quoi crise bɛ na mais ni aw sera ka ɲɔgɔn sigi ka kuma ɲɔgɔn ye tiɲɛ kɔnɔna la surtout n'a bɔra mɔgɔ la mɔgɔ min bi aw bɛɛ lajɛlen sanfɛ moi je pense que nin ko in bɛ ban sisan donc n bɛ profiter micro la k'a fɔ n'a sɔrɔ a kɛlen don ka ban alhamdulilayi u ka baara teliya n'a ma kɛ ɲɛmɔgɔw ka vraiment fɛn dɔ bila sen kan ka bɛɛ lajɛlen wele ka bɛɛ sigi an ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya et qu'on continue bɛɛ ka intérêt bɛ fɛn mun na an bɛɛ ka jɛ k'an ɲɛsin o ma i b'a ye sisan ko bɛɛ bɛ ɲɛ. Ibrahim Traoré. Isa Kaba min kan ka kɛ an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min bɛ yen nɔ kunnafonidilaw n'u u yɛrɛ damaw n'u tɛ ka bɛn ko la moi je pense que maison de la presse ale tun bɛ ko in sera yen fɔlɔ o de y'an ka dugutigi bulon ye sabula association kuma bɛ k'a fɔ maison de la presse membre de don. Mais maison de la presse est maison presse maison de la presse membre do mais maison de la presse est communiqué bon mais n'allez communiqué ma bien accueilli mais n'allez non Kaba a fɔra an kana taa nin profondeur la an bɛ donna kɔnɔ dɔrɔn ça veut dire que a bɛ ka fɛn kɛ non n bɛ nale o ne k'i ma n ko n bɛ fɛ ka Mamutu ye kuma min fɔ n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɛ Mamutu ko ka taga ɲɛmɔgɔw fɛ ne ko ko bɛ ka na cogo min na ko nacogo kun ka ɲi fɔlɔ parce que maison de la presse ye dugutigi bulon de ye ni ko bɛ yen n'a kɛra a ka membre ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲa a bɛ taa an y'a ye ɲɔni nin cɛ crise dɔ wɛrɛ tun kɛra o a labanna yɔrɔ jumɛn ɲɔni nin bureau in kun ka na dɔ tun tɛ yan a labanna yɔrɔ jumɛn maison de la presse de m'a ɲɛnabɔ wa bon n'olu ye communiqué kɛ sisan n'o communiqué n'o ma taa fan dɔ jimi sira fɛ a ye min fɔ là en ce moment ministère bɛ se k'i da don a la o fɛnɛ u b'an bɛɛ sanfɛ o bɛ se k'i da don a la nka fɛn dɔw bɛ yen f'olu fɛnɛ olu ka tilen an bɛ don min na i ko bi an kunnafonidilaw ani ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ la aide de la presse a mankan ka kɛ tantɔ nin ye maloyala ko yɛrɛ ye siga t'a la maloyala ko don an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que aide de la presse ko kuma a bɛ senna kabini waati jan fo sisan a kuma bɛ ka fɔ a bɛ ka ɲɛfɔ a tɛ ka faamuya a bɛ ka ɲɛfɔ an bɛ taa an bɛ segin bon vraiment ne bolo kɛlɛ fɔlɔ min kan ka k'an bolo an bɛ don min na i ko bi loi kura min bɛ yen n'o taara ka taga ko aide de la presse min ni wari min da sabula nin ye tɛgɛla sɔnni de ye o wari min bɛ di an ma ni mun ye gouvernement ja a b'o de di wari tɛ sa kuma dɔ la ni gouvernement ye wari min di anw ma an b'an wakili kɛ o de bon n'a farala fɛngɛ budget kan maintenant o la nin de bɛ di an ma o hakɛ dɔɔnin don an fana bɛ kɛ n'aw parti politiques donc a mana kɛ cogo o cogo an na miliyari ni dɔɔnin sɔrɔ n'o sɔrɔla o tilacogo kɔnɔ mana kɛ cogo o cogo o bɛ mɔgɔw nafa n'o tɛ nin wari ninnu yɛrɛ filɛ n'a tilala n'i ko ko organe bɛɛ ka dɔ ta dɔw yɛrɛ bɛ yen hali u tɛ 4000 sɔrɔ a ma dabɔ bɛɛ kama non mais o fɛnɛ problème bɛ yen o ko f'i ye sariya kɔnɔ olu de n'a ka kan donc mais o fɛnɛ o sali o sariya min filɛ nin ye an b'a dɔn o bɛ kɛ an b'a dɔn o ko bɛ taga cogo min na o an tɛna don wo kɔnɔ bɛɛ kɔnɔ c'est à dire o y'a to n ko fɛn dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen n'an ko k'an bɛ don bɛɛ kɔnɔna la ko in tiɲɛni yɔrɔ ka ca o a tiɲɛni yɔrɔ ka ca n'o tɛ n'a fɔra ko k'a tila mun bɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ bi walayi wari in a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔw ye minnu b'a kɔnɔ a bɛ nafa ɲɛ u ye parce que caman bɛ kule la a ko la olu yɛrɛ t'a sariya kɔnɔna la donc bi bi in na an ka kɛlɛ fɔlɔ kan ka kɛ mun ye ka bɔ kuma la o ti dɔwɛrɛ dɛ loi kura min talen filɛ bila gouvernement ɲɛkɔrɔ an ka kɛlɛ k'o de la mais an bɛ crise dɔ kɔnɔ o crise ban cogo min na solution dɔ fɔ kɔrɔ jumɛn crise jumɛn a fɔra k'an bɛ mun kɔnɔ yan nɔ ko mun de bɛ kɛ pour que k'a ban non c'est là que je te rejoins n y'o de fɔ n'i ye min fɔ là je suis d'accord avec toi c'est à dire ko bɛ yɔrɔ min na sisan n'a ma ɲɛ ko maison de la presse ale ye communiqué dɔ kɛ dɔw m'u yɛrɛ y'o kɔnɔna la sabula o bɛna jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka taa sira min fɛ k'o tɛna taa o sira fɛ donc mɔgɔ minnu bɛ an sanfɛ ministère bɛ se ka intervenir hali o maison de la presse fɛnɛ ka woro kun kan ka kɛ médiation de ne bolo à mon avis yanni a ka communiqué kɛ non ni i ka non min nalen i ka médiation de kɛ a ma médiation kɛ maison de la presse ma médiation kɛ a ma médiation kɛ a ma médiation kɛ a ye écoute de kɛ a ye position a y'o min fɔ il a pris sa position. Non, nous sommes Yakuba. Aïe, non, sonna Yakuba kuma ma yɔrɔ min na, sonna Yakuba kuma ma yɔrɔ min na, o yɔrɔ la, n'i ye mɔgɔw wele, ni bɛɛ y'a ka rapport bila ka na, bɛɛ ka papier nana, ni ko kɛra, parce que ACP ye fɛn dɔ fɛnɛ fɔ a ka communiqué la, mais sɔnni sigi o kan, ACP ko k'ulu ye kuma in ye réseaux sociaux de sanfɛ. Là, c'est très grave.
Bon, bon, Swandao. Voilà. N'a kerati. Non, n'a kerati, m'a fotine. Non, sur ce même match ou finalement. Bon, m'a wele ka kuma, pour finir yiri susu sanfɛ n'a fɔ an tɔw an y'a ye cogoya minnu la ne yɛrɛ kɔni bolo o yɔrɔ la. Ne b'o sera a ka kɛra ten cogo de la. parce que ale bɛ bureau la. D'accord. Donc o yɔrɔ la n bɛ se k'a fɔ k'a fɔ. Non, o dogolen tɛ Mamutu bɛ bureau la. Tanda Ousmane Daw bureau la. Voilà, parce que n'i ye mɔgɔ fila lamɛn. Ne bɛ Asabi bureau la. Asabi bureau la. D'accord. N'i ye ko i mana ye mɔgɔ fila lamɛn ko mana kɛ cogo o cogo n'i ye sɛbɛnw ta k'u da ɲɔgɔn ɲɛ kɔrɔ i ɲɛ b'a la k'a fɔ nin ta ye nin ye nin ta ye nin ye hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ i b'a dɔn dɔ in jɔba la ne bolo maison de la presse ka wuruli ye mun ye o ye comment dirais facilitateur ye ka ko nɔgɔya ko bɛ se ka nɔgɔya cogo absolument donc maintenant i b'o baara fɛnɛ kɛ o yɔrɔ kɔni na tiɲɛ la n bɛ maison de la presse o yɔrɔ la ne ka hakilina ye sisan an ka chez moi ne bolo o yɔrɔ kɔni na a ye prise de position kɛ nka n'i ye sɛbɛn bɔ olu ka sɛbɛn t'an tɔ a yɔrɔ la a bɛ na ni muruti ye. Basaro ka fitini fara kan pour d'accord pour an ka bɔ a kɔnɔ Isa c'est que ne ka faamuya la ni mankan fanba bɛɛ bɛ aide la presse gestion de bolo an bɛ don min na comme bi comme structure kura créera Tangara apparaître la par exemple c'est-à-dire comment on appelle aide à la presse gestion mais c'est qu'à décaler qu'à délocaliser. Mais problème est aide à la presse gestion des maisons de la presse boulot mais avec ministère des boulot ministère de mɔgɔ dɔ di min b'a présider. Non min bɛ o ye partage de présider li ye c'est-à-dire ni commission min bɛ sigi ka wari tila donc maison de la presse u ka kuma minnu maison de la presse de bɛ lettre kɛ ka ci ministère ma pour dire wari na an bɛ fɛ k'a tila donc a ye commission président désigné pour que wari ka tila donc commission de bɛ réunir ministère de bɛ mɔgɔ dɔ désigné et d'ailleurs kuma se ma fɔra ko laban min n'o tilara ko Eric qui est l'actuel directeur de l'ORTM ko de ye a réunion présidée à l'époque k'a kun ye chef de cabinet de kunu ministère la mais sauf que wari bɛ taa bila maison de la presse de ka compte la fɔlɔ et d'ailleurs Banjugu l'a dit k'u ye compte ale kɛlen président ye k'ale compte dɔ créé spécialement aide à la presse. Donc ça veut dire que c'est eux qui recevaient ou qui reçoivent les fonds du ministère. Et comment on appelle et très souvent, Koulouba Dobo ministère là. Et très souvent, comment on appelle, très souvent, ni war nana, ni war d'affaires ou électrique. Donc comme il problème au niveau là, moi je pense qu'aujourd'hui ils ont déjà un régulateur. Donc qu'on puisse donner à, comment on appelle, à cet organe la latitude de pouvoir gérer, c'est-à-dire aide la presse. Ça c'est une possibilité. Moi je pense bien, c'est une possibilité. Mais Haki est contesté le dos. Non, ça, parce que non, parce qu'avec oui, mais Haki est régulateur. C'est encore plus simple avec le régulateur qu'avec parce que maison de la presse ne doit se voir là. Manga mero du manabi ça parce que les gens pensent que maison de la presse est wardo, c'est-à-dire aller même ministre. Comment fera quand kali au dundam ne ka so war makla. On a allé nioro d'habitude aller à na minka ga dalema. Mais est-ce que c'est normal? Moi j'ai pas regarde derrière des affaires. Exactement comment fera. Voilà pourquoi le problème pardon, n'a le régulateur boulot par exemple, ce cas n'allait pas se présenter. Maintenant c'est que maintenant ce qu'il faut faire pour quitter un peu une crise n'est qu'à familial et c'est difficile qu'un texte soit un problème. Dans tous les pays du monde. Partout où il y a les textes, il y a une interprétation. Article clé me dit et n'enisa n'antenyorons fait un développement. Article clé n'antenyorons fait un développement. Maintenant, ce qui est important, c'est de pouvoir sanctionner quand c'est dit dans le texte. C'est-à-dire, ni un règle ou ni la cotisation sera par exemple pendant 6 mois, il suspendra ainsi de suite. Ni il était peut-être publication. Exactement. Après 6 mois, peut-être qu'on peut, ça c'est des sanctions qui peuvent être mises en place pour pouvoir assainir un peu le milieu. Oui, projet futur, mais actuellement, n'est-ce pas familial. Il y a un presse qu'on a, qui aujourd'hui parti pris fouille tout là. Comme Bomboté par exemple. Bomboté, Gaussou Drabo. Moi je pense que ces anciens peuvent aujourd'hui servir de relais pour pouvoir mettre tout le monde ensemble et pour que l'union mette en bonne phase. Parce que na djengena crise minundu moba damné do mais mochita là parce que mochi nafa. Or ces associations sigrari pour que membre servir. Maintenant ben na jonem na warde pour votre formation. Pour votre équipement, c'est difficile. C'est difficile. Et il est grand temps que nous, on a déjà médiation parce que ni il n'a qu'à profondeur de
belligérant mɔgɔ minnu bɛnbaliya bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ balima minnu ni ɲɔgɔn cɛ hali u tɛ ɲɔgɔn lamɛn a kuma ka a dayinnen don peut-être que aw minnu lamɛnbaaw aw minnu tɛ kunnafoni dilan da tɛ nin milieu kɔnɔ aw t'a dɔn a dayinnen don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ karatata n bɛ aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn an bɛ taa an ka sisɛ sabanan la n'o bɛ tali kɛ chronogramme kan siga bɛ mɔgɔw dusukun na ka sababu kɛ le 19 mars a fɔra k'a fɔ ko kalata kun fɔlɔw bɛna kɛ kalata kun fɔlɔ minnu ni o bɛ bɛn référendum yɛrɛ ma Mamadou Tangara bi n'i ko ko e k'i bolo da le 19 mars ko kalata bɛ se ka kɛ e dalen b'a la k'an bɛ se k'a teniya. Bon n filɛ ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Hagi ye médiation lancé ka ban. Ah o ɲana officiellement ça c'est une bonne nouvelle o ɲana kojugu. Donc ka don an ka nin dakuruɲɛ in kɔnɔ kalata ne ko n ko ne yɛrɛ bolo an ka kun tɛ se ka kɛ mais ni sanga ɲɛmɔgɔ ka kuma ma ministre de l'administration territoriale ministre d'État a y'a jira k'a fɔ ko kalata in k'a bɛ kɛ le 19 k'a bɛ kɛ le 19 bon an ye ne ka problème tun ye yɔrɔ fila ye a yɔrɔ fɔlɔ o de tun ye kalata sɛbɛn ko ye o de tun bɛ ka ne jɔrɔ ka tɛmɛ nin ko in bɛɛ kan parce que olu de bolo b'a la u y'a jira k'a fɔ musakaw bɛ yen minnu bɛ se ka kalata permettre a ka kɛ et puis bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ surasiw de don u ko jamana fan si tɛ yen bi ko jamana denw tɛ se ka u sen da yɔrɔ min na an y'o information sɔrɔ bon ni musaka bɛ yen sécurité maintenunen don kalata bɛ se ka organiser fan bɛɛ mun de b'a bali sisan o ye organisation technique de ye kalata tɛ se ka kɛ ni kalata sɛbɛn tɛ kalata sɛbɛn ko da kun tɛ ka se ka mago la mais a dɔgɔkun fila ka taa se saba ma an y'a ye k'a fɔ sisan mɔgɔw bɛ ka u ka carte biométrique minaw actualiser bon a baara bɛ ka kɛ ne yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka kɛ fan bɛɛ hali n'o y'a sɔrɔ n ye gɛlɛya dɔw souligner a la k'a fɔ jama tata man ca jama tata man ca n bɛ misaliya ta i mana taa arrondissement dɔ la olu b'a fɔ k'olu mɔgɔ 40 de ta tile kɔnɔ mɔgɔ 40 bon n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin mɔgɔ bɛ taa si yen yɛrɛ tuma dɔw la bon u ka fɛn min fana bi inscription min bi en ligne sincèrement gɛlɛyaba de b'a la mɔgɔ ba de bɛ k'a fɔ o facteur bɛɛ kɔfɛ e dalen b'a la ko le 19 mais o ye fɛn min ye il suffit seulement de mobiliser également les agents techniques capables d'assurer et fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu ma se ka wuli ka taa k'i bɛ taa o actualiser o i sigilen n'u y'a kɛcogo nɔgɔya si page sanfɛ mɔgɔ jama fanba de bɛ bi téléphone bɛ mɔgɔ min bolo mun bɛ se ka nin fɛn kɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ma kalan dɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka surun kalanbagaw la maintenant fɛn yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o yɔrɔ reculer don kosɛbɛ u bɛ se ka agent technique mobiliser ka se yɔrɔ la sisan avec les appareils minnu bɛ se k'a baara kɛ pour minnu bɛ se k'a baara kɛ pour que ka se ka enrôlement in ka se k'a baara teliya ka bɛn waati fɔlen ma n'o kɛra o fana bɛ kɛ hakilasigi dɔ ye maintenant filanan fana ye jumɛn ye an bɔra ka surɔ o jaabi ye o fana a kana kɛ lisi bɔlen ye ten o mɔgɔ ka bila sisan u ka baara la bolo kan ka mago bɛ fɛn min na o ka se ka di sanni février kalo tile 10 cɛ ni a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ. i bɛ le 19 mars. fɛnkɛ Isa Kaba le 19 mars ne ministre ye kuma min fɔ k'a bɛ se ka kɛ ne ka jamana ɲɛmɔgɔ don ne bolo ale bɛ fɛn b'a a kɔnɔna la ne bɛ se ka n ta fɔ nka ale b'a kalama ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ minnu kan ka baara min kɛ a b'o kalama ka tɛmɛ ne kan nka ne m'a fɔ a tɛ kɛ nka a bɛ kɛ hali n'a kɛra a bɛ kɛ fɛn bakilelen ye parce que an mɔgɔ baara tɛ kɛ baara sabatilen parce que a filɛ ka minnu fɔ carte ko min yɛrɛ filɛ nin ye kalo 1 kalo 2 kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ ka se ka nin actualiser k'a sɔrɔ Bamako dan tɛ Mali ye koyi réseau ka nɔgɔ yan Mali dan tɛ Bamako ye ani tile damadama ye surtout le 19 mars donc k'a fɔ k'a bɛ bɛn a ma ne tɛ ministre ka kuma ye vraiment jamana ɲɛmɔgɔ an ka ɲɛmɔgɔ don n'aw k'a b'a kɛ ne b'a fɔ a bɛ se ka kɛ parce que ale a fɛngɛw b'a bolo a fɛn bɛɛ b'a bolo n m'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ mais ni gɛlɛya minnu fana bɛ yen ni baara bɛ kɛ ni kalata sɛbɛn minnu yɛrɛ ye tiɲɛ la olu kɔni kɔnɔna la o baaraw la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔ kan yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ o yɔrɔ ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya hali Bamako yan nɔ dɔw bɛ a gɛlɛya bolo da la yan nɔ kuma tɛ k'a fɔ yɔrɔ ninnu reculer don réseau ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu la n'a fɔra k'i ko actualiser internet ni fɛngɛ page fɛnw fɛ a kuma ma nɔgɔn o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye EJI min bɛna a baara kɛ démembrement voilà EJI min bɛna a baara kɛ o démembrement minnu yɛrɛ filɛ nin ye sariya
nango kambo ta sariya yɛrɛ sira fɛ a fɔra ko n'olu sigira kalo joli an ka kalatan kɛ kalo joli an ka se ka kalatan kɛ olu kan ka sigi kalo 6 olu kan ka sigi kalo 6 ka sɔrɔ ka fɛngɛ kɛ baara min o ye sariya yɛrɛ bon maintenant an n'o cɛ sɔrɔ kalo joli olu sigira kuma jumɛn olu ma sigi yɛrɛ ka ɲɛ fɔlɔ voilà kuma b'o de nɔfɛ o a national sigira dɛ mais vraiment mulu kan ka sigi wala kalata tigɛ yɔrɔ ninnu na mun de b'o baaraw kɛ donc n'anw kan b'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se ka o de tun y'a fɛ n k'a bɛ kɛ ministre k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ mais a bɛ kɛ cogo di non a bɛ kɛ cogo di o de tun y'a fɔ n k'a bɛ kɛ ko min est ce que a bɛna kɛ ko sabati an mago bɛ kalata nasugu min na a bɛna kɛ o ye wa yali maliden bɛɛ da bɛ se ka don a la wa maliden bɛɛ bɛ se k'a kɛ wa gɛlɛya bɛ yen nɔ de ka tila ka o zone ninnu yɛrɛ la k'a fɔ administration yɛrɛ ni fɛnw tɛ yen yɔrɔ ninnu na ko ka taga kɛ voilà n ka kuma b'o yɔrɔ de nɔfɛ. Basaro ministre y'a fɔ dɛ Issa ni ma fili ministre kelen ko date minnu dira chronogramme ko c'est à titre indicatif ni ma fili n bɛ se ka fili mɛ ani cadre ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ parce que EJ je crois que EJ ka national sigili la o ɲɔgɔn ye senfɛ j'ai cru entendre ça ko date minnu dira ko c'est à titre indicatif mais État bɛ baara bɛɛ kɛ pour que ka se k'a respecter mais Issa il y a des interrogations parce que baara ɲɛbila dɔw bɛ yen Issa tant que olu ma kɛ et nin bɛɛ ka nɔgɔn Issa, moi j'ai été agent de saisie. Élection 2002, veille là, agent de saisie. Pour que la liste électorale soit mise à jour. Issa, au barat, c'est qu'à bafouiller clé c'est plus simple hein, de s'enregistrer peut-être sur le site. C'est-à-dire qu'il y a une mise à jour et qu'il y a une carte mine. Mais quoi fait? Nous avons 18 ans, nous avons ajouté l'ici là. Nous avons bana. Allah ko nema. Nous avons l'ici là. Nous avons siguro fallait là entre temps. Quand nous avons fallait. Issa. Parce que ni logiciel go clé non. Logiciel te brûle de besti qui mise à jour. Maintenant il faudra que ministère a rapport, c'est-à-dire bi le recensement méga chaque année, ou recensement inclus. Est-ce que vous comprenez? Et ça, ce n'est pas un travail à mettre à la légère. 2 yeux de marque délégation générale aux élections de marque, qu'à l'ici mise à jour. Chaque année, chaque année, 18 ans, nous mettons faire lycée électoral, nous avons tout cas enroulement. Chaque année, nous avons boussi là, qu'a fallu. Ça le vaudra Calaban peut-être. Il va se ressembler. Il y a une élection, tu veux, il y a un Calaban, qui reste sur la commune 1, et tu veux qu'il y ait un beau Calaban lycée, la commune 1 lycée. Et ce travail, non, ta radiation est décédée. Radiation est décédée. Transfert, je veux dire. Ma variation est décédée. Donc, au mise à jour, nous est-ce qu'au barreau d'Amenawa, au barreau de la clé jolique. Issa, moi je pose la question au ministre qui a dit que le délai est respecté. Issa, bien mal de conflit là, il y a énormément de perturbations et raisons. Zone d'OBMB, il va baguer dans zone il va sur. Mais projet de construction est tambour follow. Il va sur. Issa, après quoi, une semaine. Taxio, une semaine. Maintenant, on a les logement Tibola. Issa, baguer dans zone là, il va sur du coup, ça va du nani, du belge, j'ai gendarmerie qui est là. En dehors de Bamako. Dugu saba dugu nani bɛɛ jɛlen gendarmerie kelen na donc fo ka kuma bɛɛ i ka bɔ i ka dugu la parce que commissariat tɛ a zone dɔ la ka na gendarmerie la pour que ka n'i ka tile kelen kɛ pratiquement ou bien i bɛ na bi a fɔ ko mɔgɔ 40 min kan ka taa k'o taara i bɛ taa sini tuguni i bɛ na donc il y a un processus Issa minnu qui fait qu'aujourd'hui on doit s'interroger k'a bila EJ yɛrɛ comme on appelle décentralisation cas. Mais c'est vrai comme à Foraco, administration territoriale à travers les gouverneurs, les préfets, que le EJ appuyé texte des fois dans l'organisation des élections. Ou le baronnier EJ comme on appelle Blali en place, on sait qu'à tenta. C'est-à-dire le monsieur demain ou là qu'au barreau Télia. Mais au-delà de cela, il y a énormément de choses à faire. Voilà pourquoi il est bi amérom nabi en cas de miri, car élection regroupée, ou fara là. Et prioriser peut-être les élections en cas de bon, a bɛ se ka kɛ a fɔra cogo min na a bɛ se ka kɛ mais an b'a kɛ ko ɲuman de fɛ n'a fɔra ko k'a kɛ ko ɲuman kɛ ne bolo a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que minnu tɛmɛna ɲɛ olu ye da don a facteurs la minnu bɛ se k'a bali a tɛ se ka kɛ ka ɲa a ye fichier ko kuma fɔ ne bolo aujourd'hui Mali fichier yɛrɛ hali mɔgɔw tun bɛ taa jɔ k'a kɛ n'a fɔra ko ka taa net kɛ maliyɛn joli de bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'u ka fɛn valider net sanfɛ surtout Burusi kɔnɔna ni fɛn ninnu na a ka gɛlɛn a ye EJ ko fɔ bon solution kelen min se ka sɔrɔ EJ ko in na o ye administrateur civil minnu bɛ yen nɔ olu ka
u ka to olu ka nin baara ninnu kɛ olu yɛlɛma k'olu kɛ ɛzira bon hali n'u ma yɛlɛma exceptionnellement u k'a to yani le temps que ɛzi ka kɛ opérationnel sur le parce que u bɛ kɛ cercle ninnu ni commune ninnu bɛɛ la u ka représentation kan ka kɛ maintenant même 6 mois kɔnɔ a tɛ se ka sigi non mais c'est pas possible ne t'a dɔn critère minnu mɔgɔw bɛna ta cogo min na o critère fana mɔgɔw de bɛ wele u bɛ n'u ka dossier déposer sélection n'o fɛnw bɛ kɛ k'o mɔgɔ ninnu ta non mais hali 6 mois kɔnɔ a tɛ se ka kɛ ka cercle niveau région niveau kɛ ka cercle niveau kɛ ka commune niveau kɛ donc ne bolo c'est pas possible donc possibilité min se ka kɛ yen nɔ il faut donner à César ce qui lui appartient u ka sigi administrateur civil ninnu ma u k'a to olu ka élection organisée yanni fɛn kɛ ka indépendance de kɛ donc indépendance bɛ kɛ c'est pas possible ko fila de don soit u bɛ sigi administrateur préfet ninnu ni sous préfet ma soit élection tɛ se ka kɛ o ye niveau ye donc fɔnko fɛnɛ la wariko ko musaka bɛ yen nɔ certitude kɔni t'an bolo ko o wari bɛ yen nɔ ni élection ninnu bɛɛ musaka ko o bɛɛ pɛrɛnnen don interrogation pas bɛ yen minɛn fɛnɛ nin élection bɛ kɛ minɛnw de ye ani élection tɔ tora kalo kelen ɲɔgɔn na hali sisan minɛnw ninnu ni fɛnw ma se Bamakɔ hali sisan olu dun bɛ bɔ kɔfɛla ni fɛnw de la ka na kaba a ka gɛlɛn dɛ parce que ni a t'e bolo yan déjà f'a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na donc an bɛ se ka mun kɛ toujours duti kɔni bɛ yen toujours an t'a dɔn an tɛ se k'o fɔ parce que 10 février ma se fɔlɔ collège ka kan ka convoquer la n'attend toujours n'u a ma convoquer la donc an bɛ se ka mun kɛ ɲɛmaaw ka fɔ ka tiɲɛ fɔ jamana tɛ se ka kɛ an ka bɛn o kan. bon ne yɛrɛ ka laɲini y'o de ye ɲɛmɔgɔ ka jateminɛ ni an ka se février kalo tile 10 ma n'o y'a sɔrɔ a bɛ bɛn u ka bɔ u k'o fɔ mɔgɔw ka sigi a kan n'a ti bɛn yɛrɛ u ka date dɔ programme date min tɛna na pousser tuguni. Ibe kaba kumakan kelen dɔrɔn kuranɛkolo tɛ o kuma na fɛn min ye bibulu fɛnɛ tɛ n'a tɛ bɛn a ka fɔ kabiri sisan o kuma na an selen a yɔrɔ la ka na fɔ ko kuma na a tɛ fɛngɛ politique mɔgɔw fɛnɛ bɛna wuli o kuma fɛnɛ bɛna caya a ti bɛn kun min na o fɛnɛ ka fɔ. Issa, Issa, mais wagati min na moi je pense bien que an ka miiri ka élection groupée ou fara ɲɔgɔn kan Issa en termes économiques c'est même mieux pour l'État parce que i bɛ élection ça se fara ɲɔgɔn kan communal législative présidentielle il faut du temps peut-être pour expliquer aux gens c'est-à-dire ka kalata sɛbɛnw bɔ ɲɔgɔn na mais Issa na an y'o kɛ ça va nous permettre un peu de gagner en temps et de pouvoir respecter peut-être le délai parce que n'o kɛra an bɛ se ka constitution révision constitutionnelle avancée ma femme n'a avancé maintenant les 3 élections à venir nous bébé se regrouper ɲɔgɔn fɛ pour que des délai ka se ka respecter et que le même jour on a le président les maires et les députés bɛɛ ka bɛɛ n'i garisɛgɛ don ça coûte moins cher alimami Dankata yan fo RTM na Tamba Traoré an bɛ Ipo ka RTM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ an lajɛ yen nɔ Aba n'a ka denbaya bɛ Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ foliba di u bɛɛ lajɛlen ma Madu Kuyate Rekotara ni maa ɲɛmaa don Segu an bɛ Ifo Yakuba Sise yan fo Tɔnbɔkutukaw fɛ an bɛ foli di ma Mohamed Karambe Orange la an bɛ Ifo an kɔrɔkɛ Kalilu Traoré yan fo min ye kanajigila ye an bɛ foliba di i fɛnɛ ma yan fo i sigiyɔrɔ la ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Bamusa Sisogo Jogolojo ne kɔrɔkɛ n b'i fo k'an kɔrɔkɛ Umar Mariko fo kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Fuseni Ndaw ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la min ye Ousmane Togo ye ale bɛ min ye réalisation na régie d'antenne Dramane Kone Dra an ka maa welew ye Basaro Aydara Yakuba Dumbiya Ibrahim Baba Traoré ani min ye Mamutu Tangara an b'aw fo ka waleɲumara aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni jamukan kelen kɛnɛ kan wasalamu